Ayo bismillah desanimi na bamanankan na. Assalamu alaikum denmisɛnninw. Bi amna suratul fatiha de kalan ɲɔgɔn fɛ n'o ye bismillah ye. Suratul fatiha ale ye sura ye sura min jiginna alakira ka kisi ni nɛɛma ye ka kira to Maka. A bi bɛn aya 7 de ma. Suratul fatiha ale kalali ye wajibi de an ka seli 5 bɛɛ lajɛlen na. An bɛ seli 5 min kɛ tile kɔnɔ. Suratul fatiha kalali ye wajibi a seli 5 la. Fajiri jogo 2 i bɛ suratul fatiha kala jogo fɔlɔ jogo 2nan na ka sɔrɔ ka suran dɔ d'a kan walima haya min yɛrɛ man di ja. Seli fana lagazara ani safo olu minnu ye jogo 4 ye. Olu jogo 2 fɔlɔw la ni ye fatiha kala i bɛ suran dɔ d'a kan walima haya. Nka olu jogo 3nan ni jogo 4nanw na i bɛ fatiha dɔrɔn de kala ye. N'a nana fitiri la fitiri jogo fɔlɔ jogo 2nan ni ye fatiha kala i bɛ suran dɔ d'a kan walima haya. Fitiri jogo 3nan i bɛ fatiha dɔrɔn de kala yen nɔ. Suratul fatiha makiyatun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahi arrahmani arrahimi. Alhamdu lillahi rabbil alamina. Arrahmani arrahimi. Maliki yaumiddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata al-mustaqima. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladali. Amin. Mina segaga tuguni. Bismillahi arrahmani rahimi. Alhamdu lillahi rabbil alamina. Arrahmani arrahimi. Maliki yaumiddini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ihdina sirata al-mustaqima. Sirata ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladali. Amin. Sisan aw bɛna kelen-kelen aw bɛna ka suratul fatiha kala ngamɛ. Bismillah arrahman arrahim. Alhamdulillah rabbil alamina. Arrahman arrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahman rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Denmisɛnninw n'aw ka suratul fatiha lamɛn aw ka suratul fatiha ɲana. Ola aw ɲɔgɔnna minnu bɛ so ye n'olu fana b'a fɛ ka suratul fatiha kalan u ka to ka nin video lajɛ o la u bɛna se ka suratul fatiha kalan. Aya bone YouTube